Salut là, boss, salut là, boss, salut là, boss, salut là. Oh, money. Hey, Flo. Flo, ça va? L'argent, money. Siri, Zema. Hiro, Naira. Ça, c'est la clé de la voiture. Clé de tantôt. Mobili. Ah, mobili. Alhamdulillah. Du kono ni mobili tigi kelen soro la ngoni. Mo du kelen du badi. N'est-ce pas? Voilà. La dili ka. Yo yi bi sokone. Yo yi bi sokone. Ibe na faso parla. Itika ko sane ma. Et puis voilà. Ouais. Kayo C'est bonne nouvelle, le bien mobili ba molo. Bonne nouvelle wa. Bonne nouvelle na. Mobili clé de ba molo. Pas bouclé. On a la voiture. On a la voiture. Dili on ne pas n'importe qui. Dili ne afu. Ay yandu kono barka be do cheda wala sa. Wallahi barka be do cheda. Ya ko ni hera kena flo ni bara. Wala utenga du. Utenga na. Mo kunu uye wa nani. Wa woro. Wa woro dine ma. Wa kunu wa fla dine ma. Wa fla de. Ino kaka. Pere ko so plan. Ata voiture ji dola. Ka jira na. Wa angata. Ni benele goy. Ni benele goy. Wow, ay ni ngoni ni demsen mobili radi. Il est là. Pele ni. Et puis a papier au bête fallait mamoun. Ouais. Ni fa théâtre ni kayne di bulu sa. Ni woni sa woni. Ça fait ni sika. Wala Flo. Ni benele goy. Imaya. Ata janga turu. Hey, taw ne gane aka mobili kura. Kama mota da di sat se mobile la. Mais dis est-ce qu'il y a ce mobile? Ay nete se mobile la. Hasida da blasa. Flo. Dili ite min kalama ne shiga koroni shi O yini shi ku. Wa magnifique ni be koko la fin de madame me kan yi digola. Ne ba ya fa moi. Donc c'est mon mobile sur la top ne e ba do wa ni tra mobile da di sandu. Flo. Mais karamogo est-ce qu'il y a ce mobile là? Depuis 98 ne mobile bula. Ne ka permettre bi per. Adama. Ne ko ta ajan doro me mun ngana doro. Voilà, c'est bon. Flo ibaro ne dalen batte ka. Wa ay permuta sanju mais c'est ça ni ngo mais c'est ça. Flo di ka Problème dama. ta la ni ki dija ni fin on est mobile sur amiga tout ta otaji là. Ça c'est sûr et certain. Ajan doro me mun doro me mun Problème ta la. Karamogo te va ibaro afla ye miri de janta ye miri jana. Ça fait akela comme comme c'est comme si ni di mobile saramna buya fa ka tiga. Kana ke ga do ko wal pene ga se na ya. Karamogo. Ala ko saraya ko sara. Ako karamogo. Ouais ka turu che ko Et ni. moi qui me ce mobile là? Flo ko di o tem. Ay beta don non. Ana wilanga, o te ta kere fe doni. Beta don non. Karamogo wilanga e. Karamogo. Tiwaro. Flo. Tiwaro ay ni le blala. Ouais. Ah oui. Aïe, attends, ni fin on est mobile sur Flo. C'est bon, attends. Karamogo yini mo do te kele. Matema. Sali. Wulu bi gasowa. Wulu do be amo fie no bora afla be ba yere. Sali ni ma wulu ko kuma dabla ne be ga dun dabla de. Karamogo. Mobili wa. Ya bom. Wa njatigi do ni dianwe. Njatigi do ni dian. Jatigi su ya ga che wa musu. Eta donti. Ale de mobili dian ko nga bo yala la.
awo ngo komi ayi ne mi famusa ne ngo cɛ wa muso jatigi dɔ don karamɔgɔ jatigi sugu jumɛn cɛ wa muso sali e b'a dɔn o tɛ kɛ muso ye sa muso jɔn bɛ kara ka mobili di ne ma n'i y'a bɔ e la ne bɛ k'i ɲininka de n'i ye ka kuma ji cɛ i b'a kun dɔn non cɛ don jɔn ye mobili d'e ma cɛ don cɛ awɔ mun kama k'a d'e ma a y'a di yan parce que a ɲa ka baara de kɛ a ye parce que a nana k'ale bɛ fɛ ka taa kɔ kan i y'a faamu wa ne fana ko n ko m'a ka baara kɛ n ko n'a ɲɛna se mana kɛ min ye a k'o di yan a sera kɔ kan a se kɛra nin de ka mobili bila ka na ouais permis b'e bolo sali ne ye permis ta n bɛ na depuis 98 karamɔgɔ i natɔ kɔni ma waliden dɔ fura sira la bon komi n famana a ma n kun bɛ ka na dɔɔni ok problème t'a la ala k'a mɛn i bolo walahi a fɔ tugun k'i mɛn a essence wari bɔ la k'e cɛ n bɛ jɔrɔ wa ka jɔn ta ne de y'a di ma sali fana sa ale ma taa extrait de la k'a bila ka na d'e ma kalo a bɛ bon ci ka na d'i ma walahi o diyara n ye k'i sunkuru bɛ mobili bila ka na d'i ma i b'i jɔ ne ma k'i ka client dɔ ye mobili bila ka na d'i ma k'i jatigi k'i sigi yan essence in tɛ yan nin wagati tɛ keleya waati ye sa ni tasuma ma wuli ka mobili la i ka da la ni ye essence k'ala i ka fɔ ma tout wa hali n tɛ don a kɔnɔ ala n ka nisɔndiya don sa clim b'a la an ka taa an ka clim yirila n bila baasi tɛ sa baasi tɛ komi su bɛ ka ko n bɛ taa so i nali yɛrɛ ma diya ne ye ayi sali an kana kɛlɛ sa ne ko i k'i sunkuru ka mobili ta i ka taa n'a ye i ka bɔ n bɛ wulu labɔ dɛ dusu wa dusu ko la n ko n bɛ n ka wulu labɔ i tɛ taa dusu étage wa ayi a to yen wa taa bɔ n ka da la n bɛ taa i sunkuru n'i ka mobili tasuma bɛ mɛnɛ i tɛ bɔ n ka da la an ka na t'argent wele ayi foyi taa sali n bɛ taa e ka don i ka nin mobili in kɔnɔ ba i ka bɔ ne ka da in na i munumunu yan fɛ e ka taa dɔrɔn n bɛ taa o t'argent sali n ka taa taa n taara i m'a fɔ k'i ye mobili sɔrɔ i ko i ye avion n taara ala ne yɛrɛ ni maa nana k'a b'a ka bluff kɛ cogo o cogo fɛn dɔ b'a tiɲɛ an bɛ wali mobili ta ka na n ko n bɛna n yɛrɛ kɛ bluffeur ye e fana b'i cɛ ne kɔrɔ muru karamɔgɔya n bolo sa tɛ ka se ka na aw dun tɛ ka kuma mun na ne dun y'a fɔ e ɲɛna fulo dɛ n'i kana na a di karamɔgɔ ma diɲɛ na n ko ne dalen tɛ karamɔgɔ la i y'i tugu k'a d'a ma n'a kɛra waliden dɔ fura k'a faga dun a bɛ ka mɛn dɛ ne kɔni da t'a la dɛ ayiwa a bɛ se ka kɛ a bɛ na so a bɛ se ka kɛ a kana fɔ dɔrɔn ko a kɛra ɲɛna a ma kɛ ɲɛna dɛ parce que n y'a f'i ɲɛna a ma kɛ ɲɛna dɛ ka taa yɛrɛ faga ka na ko a kɛra an bɛɛ ɲɛna k'a bɔra an bɛɛ ɲɛna depuis heure jumɛn t'a dɔn dɛ depuis heure jumɛn an sigilen bɛ yan filo ne dun y'a f'i ye dɛ a bɛɛ n'ala cɛ ne y'a f'i ye Vara tile dira karamɔgɔ ma an bɛɛ ɲɛna i bɛ ka tila k'o de fɔ ne y'a f'i ye ɲumanba in dabila cɛ filo ni kari ne tɛ kuma o a bɛɛ n'ala cɛ a kɔni fila n tɔgɔ t'a la dɛ n ka mobili tɛ n ma surun ni mobilitigi yɛrɛ man di i bɛ dugawu min kɛ o dugawu kɛ i bɛ dugawu min kɛ o dugawu kɛ dɛ i bɛ dugawu min kɛ o dugawu kɛ dɛ karamɔgɔ dun ka na ayiwa n'a ma na ne tɔgɔ kɔni kana fɔ ne yɛrɛ kun bolo ni mobili tile dira ma a bɛ dan c'est à dire i b'a dɔn n bolo o bɛ fɛn fɛn la o bɛ ko o ko daminɛ la o tɛ tiɲɛ ye n bolo to yen ma ye awɔ n bolo ye depuis e yɛrɛ bɛ i bɛ karamɔgɔ jogo dɔn c'est à dire e bɛ ɲuman de kɛ trop o ma ɲi n'a f'i ye ɲumanba in dabila ala imagine depuis heure jumɛn an sigilen bɛ yan depuis e bi yan e delila ka karamɔgɔ mobili boli ko kuma mɛn yan i delila ka mɛn yan e delila ka karamɔgɔ mobilitigi jɔ ye ɲɔgɔn kɔ yan da kana tɔgɔ kana fɔ la dɔrɔn tɔgɔ kana fɔ la dɛ mobili kungo ka bon tɔgɔ kana na fɔ la san pɛrɛ filo n ti nɛgɛ n ti jafa walayi ne i b'a dɔn n bɛ ka jɔrɔ mun na sa i kɔni b'o dɔn n bɛ ka jɔrɔ mun na sa i kɔni b'o dɔn mobili filɛ an ta tɛ n'a fɔra an ye fɛn lu ye san pɛrɛ karamɔgɔ talen ka taa a yɛrɛ mago sa ou bien ka taa dɔ wɛrɛ mago sa ni nin mobili ye an de bɛ problème sɔrɔ e yɛrɛ bɛ problème sɔrɔ a bɛɛ n'ala cɛ e yɛrɛ y'a d'a fɔ k'a tɛ mobili ye wa an ta tɛ kɛ an ta tɛ mobili ye o n'a fɔra imagine an talen fɛn mobili minɛ cɛ ye tile joli de d'a ma tile fila tɛ yan bon ne tile kelen bannen ne tantɔ i bɛ ko o ko la o kɛra a bɛɛ ni kuranɛ cɛ a fɔ dɛ kojugu kɛ dili ni mɔgɔ b'a sɛbɛnna ko la yɛlɛ dabila mɔgɔ ayi n tɛ sɛbɛnna ko ye bilen ne yɛrɛ kun sigilen don jɔyɔrɔ la ne ka jɔyɔrɔ b'an na ne bolo aw yɛrɛ tɛ mobili jɔ aw taara mobili siga ka n'o di karamɔgɔ ma karamɔgɔ mana don den ta nin de ou bien mana taa don kura foto da san dun a bɛ wali mobili sɔrɔ a diya a b'a bɔ min
aw se wa yo ban mobili sala ne ka foyi kɔni ne kɔni ka fɛn t'a la o. non depuis ne nana karamɔgɔ fɛ yen depuis ne nana du in kɔnɔ ni action kelen mun regretté o de ka mobili clé ta ka d'a ma. filo de i jango dɛmɛ koyi i jango dɛmɛ dɛ karamɔgɔ fɛnɛ jo b'a la koyi aw de jo t'a la bari aw nana anw bɛɛ bluff ye ko aw ye mobili san i ja mobili lolen de b'aw bolo. Ne kɔni ka foyi t'a la a bɛɛ n'ala cɛ ni karamɔgɔ taara choc kɛ nin na e de don dɛ a bɛɛ n'ala cɛ. ala dili ko tɛ dɛ e de don. n tɔgɔ fɔlɔ dɛ n kun t'a lu yɔrɔ la n tɔgɔ fɔlɔ dɛ. cɛw kamana gannen don o y'an kɛ sen i kana yɛlɛ mɔgɔ la. e bi ko yɛlɛ n bɛ yɛlɛ piyan. ayi cɛ i fana man ka yɛlɛ. n bɛ yɛlɛ piyan. bon i b'a dɔn a jo b'an na a bɛɛ n'ala cɛ a jo b'i la ne ka foyi t'a la dɛ depuis sisan an taara permis minɛ an taara mobili minɛ ne ka permis de ni n'a ko kɛra fɛn ko ye dɔrɔn moi je m'en fous. voilà donc n'a tiɲɛna ne de don mais waati min na a ka ɲi an bɛɛ don. e ma tiɲɛni ko de kɛ yan an ma tiɲɛni ko kɛ yan depuis ala y'i da na i b'a dɔn n tɛ ka se ka nin kuma sɔrɔ. dili bɔgɔna i bɛ don risque ko la. mobili nana ɔhɔn n'a mago bɛ mobili la mobili filɛ nin ye aw bɛɛ mago bɛ dilan jaw ta tɛ. Wai. Tam karamɔgɔ jobaw la. Wallahi karamɔgɔ ma sɔrɔ ka ɲa. Ne sago kɛ. A b'a dɔn karamɔgɔ dongo wa ta karamɔgɔ bɛ taa nin mobili in feere san ka fɔ ko dɔ y'a minɛ a la. Cɛ Dili. O de ta bali a ko la. sabali sa. Dili. est-ce que i b'a dɔn i bɛ ka kuma minnu fɔ n'ala y'a kɛ ni nin kɛra walayi bila i tɛ tigɛ ko la i bɛ fili ne ma du kɔnɔ yan. O tuma ne da de ye ala yan. a dun ka bɛn a la dɛ a bɛn a la e ka mɔgɔ ɲuman in de an lase nin ala hali don min na i ko k'i bɛ i ye 2000 bɔ ka di Dili ma n'a f'i ye kana non an bɛ mobili ko kuma ye 2000 ko kuma na n y'a dun piyan n'o 2000 dili le dimi bolo o b'i sɔn fɔlɔ de tɔmɔ yɛlɛ ko a b'a ja sɔrɔ n'a bɛɛ n'ala cɛ ni bɛɛ de ka problème i ka kuma bala in fɛnɛ bɛ k'an faga quoi a tɛ wuli ka taa mobili tigi ka mobili an tile nse Christine suruku tile bɛ ye walayi o ka di kɔni tani n mago bɛ filɛ ni fara nin filɛ fara komi n mago b'aw la n bɛ fɛ ka taa mariage kɛyɔrɔ la bi n'a sɔrɔ n bɛ se ka mobili sɔrɔ ka n ka partage kɛ n'a ye. Christine ko mobili wa i tɛ t'i ci la ko mobili singalen de b'u bolo ta o mobili yɛrɛ de bɛ ka ɲini o tɛ ka ye. ko kuruneni ninnu bɛɛ u bɛ mobili boli la. n'i ka t'i ci la mobili bɛ ka ɲini mobili tɛ ka ye o tɛ mobili singa de. u tɛ mobili singa de t'i bɔ jigin i ka taa cogo ɲini yɛrɛ la n bɛ mun f'i ye. fulaw ni fara aw bɛ sɔn. ayi u tɛ sɔn sa Dili u tɛ sɔn. u tɛ nin ye u yɛrɛ tɛ nin ye ni nkalon don u filɛ. depuis kunu ne ye ninnu ye. kalo jurumi ye Christine mobili bɛ n tɔgɔ la dɛ. n y'o kelen de kɛ ne yɛrɛ la yan. n k'o de kama n k'aw t'aw yɛrɛ dɔn balikulankolon 2 ninnu sigilen lajɛ bari aw t'aw miiri k'aw muso furu don sera nkalontigɛ ma. ala. aw 2 bɛɛ muso furu den b'u bɛɛ bolo mais aw t'aw miiri hali sisan aw dilan k'aw bɛ denmisɛnninya la hakili k'an bɛ ka segin an kɔ de yan. aw dun ye ne tɔɲɔ walayi n tɛ n ta yafa o ma fo n'a sɔrɔ aw ma ne musokɔrɔba dɔ de bɔ fo n ka so ka tagama ka ɲɛ ni tile bilen kɔrɔ u bɛna taa kɔɲɔyɔrɔ la. o fana sport de ye koyi o ka fisa i ma. Bilala ma sa. ko kokura ni fɛn fɛn bɛ yen nɔ k'i k'i sen don o la a jo bɛ fɛn dɔ. e ni ala tɛ di miiri ninnu cɛkɔrɔba tɛ yɔrɔ ma k'u bɛ nkalon tigɛ i bɛ da la. dawuli ne bɛ taa jabakɛ ne bɛ so n bɛna lajɛ n'a sera ka taa bɛn kɔɲɔyɔrɔ la. o bɛ sɔn ka fisa e bɔ na la yɔrɔ dɔn bali ninnu de bɛ. donc a taara fɔ Christine fana ja ne yɛrɛ tun tɛ nin bɛɛ kalama o tuma a taara fɔ dugulamɔgɔ bɛɛ ye sa. hali ka wuli ka bɔ an kɛrɛfɛ. ne tɛ wuli dɛ ne bɛ n sigi ni tɔ in bɛ laban ne bɔn kana na yɛlɛ ne kɔrɔ yan dɛ. n bɛ yɛlɛ bi n bɛ yɛlɛ sini ne yɛrɛ fo k'a d'a ma ne b'a fɔ e la n'i kana d'a ma e b'a fɔ k'i b'a di yan. diɲɛlatigɛ ye sutura de ye. ayi a to a k'an sutura. i kana to a k'i ta fɔ. a to a k'an lebu. aw bɛ taa jumɛn. walayi a to a k'an ta fɔ. a k'an lebu a to yen. ne ko ne ko n bɛ ka taa wali mobili singa ne bolo to yɔrɔ min sɔrɔ ne t'a sama ka. an lebu. aw fantan a t'aw fantan ne bɛ taa wali mobili singa mun de la wala ne sago karamɔgɔ ka nin ŋanamu sira la de walayi karamɔgɔ taa nin da jatigi dɔ ma sisan ka wari minɛ ka na. Flo i ka baara de don dɛ. Bamako kari dɛ Flo ni fara kɔni ye mobili sɔrɔ. Bamako kari dɛ. Flo ni fara kɔni ye mobili sɔrɔ dɛ. Bamako kari dɛ. Karamɔgɔ ka du fɛnɛ y'anw ye mobili sɔrɔ. Bamako kari dɛ. Wa n yɛrɛ don dɔ la man t'a sɔrɔ da. Bamako kari sa. Bamako kari sa. Bamako kari sa. Bamako kari dɛ. Mais comment kɛ? n'i bɛ mun de ɲɛ b'a la cɛmɔgɔ.
Aw mobili kalam. Ne b'a dɔ bila yan. Cɛ. Man nga. I ɲɛ b'a la dɛ. Est-ce que an tɛ don du kɔnɔ an ka ko ɲɛɲini yan? Parce que an bɔra yan sisan. K'a lajɛ n'a sɔrɔ i mobili ko dɔrɔn. An ka jɛ in dabɔra. An ka nafigiya jɛ in dabɔra. An ka jɛ in dabɔra. Anw ka nafigiya jɛ in dabɔra. An ka jɛ in dabɔra. Karamɔgɔ ka du nafigiya dabɔra. An ka jɛ dabɔra. An ka nafigiya. An ka dabɔra. Cɛ Dili a banna ta i bɛ ka kasa i bɛ ka cɛ mi ci da la a bɛɛ n'a la cɛ. Non, Vara a ma sɔn. Ayi wala bilayi. Non, il faut pas faire ça. Ne manamana koyi. Filo kana kuma Vara n da filɛ. N da filɛ ci. Bɔ n kɔrɔ ba ye. E ka bɔ ne kɔrɔ sa. Fa t'i la o. Yɔrɔ bɛɛ b'a kalama karamɔgɔ taara kaso la mɔgɔ min sɛbɛn o la ne Dili ya. Wallahi ala k'e ci hali e tɛgɛ fiɲɛ ka tɛmɛ ne kulo kɔrɔ. Bilayi e fɛnɛ. N'i sira yan bi k'a fɔ ne Dili ma tu wali mobili ma tunu aw bolo wa. E yɛrɛ bɛ tunu ka fara kan sabu k'a ko bɛɛ bannen. Fa de b'i la. Les femmes c'est des problèmes. Franchement, wallahi les femmes c'est des problèmes. Ne bɛ yɛlɛ piyan ta de da ye dɛ. Yɛlɛ ko de fɛnɛ kɛra n bɛ yɛlɛ piyan. Bon, ni ka yɛlɛ kɛ bɔ wuli ka bɔ an kɛrɛfɛ. Wuli ka bɔ an kɛrɛfɛ. A ye wuli ka bɔ an ka soda la kɛ. E ka soda. A ye wuli ka bɔ an ka soda la. E ka so. Mobile kura ni tigi. Mobili kura tigi. Voilà. Ça tombe bien, ça tombe bien. Allez, s'il vous plaît. Et Vara, il faut t'approcher. C'est important ça. Vara na ça. Et on va au diagnostic là. Non ɲɔgɔn soutenir. Non ɲɔgɔn dɛmɛ a bɛ koba caman kɛ. Il y a même ɲɔgɔn dafa de quoi. Et aw kun ye mobili dɔ y'an bolo yan. An ka mobili. An nana ni mobili kolonba min. Karamɔgɔ de ko k'a bɛ fɛ ka mobili essayer. Mobili kolonba o fana min kuma sugu ye. Varan, laisse tomber ça. Tiens, Varan, on a urgence de la savane ça. Ok. Karamɔgɔ de ko k'a bɛ taa mobili essayer. Karamɔgɔ jumɛn? Karamɔgɔ min bɛ du kɔnɔ yan nɔ. Cɛmɔgɔ bɛ la karamɔgɔ mobili bolo ko kuma mɛ? An ye clé de di karamɔgɔ ma. Karamɔgɔ k'a bɛ taa mobili essayer depuis je ne sais pas quelle heure jusqu'à présent fo sisan an ma karamɔgɔya ɲɛna. Je ne sais pas quelle heure, au moins. An t'a dɔn a ye temps hakɛ bɛɛ ta quoi depuis sɔgɔma c'est trop quoi. Donc an bɛ fɛɛrɛ de sisan. Varan an bɛ fɛɛrɛ de. Aw k'an bɛ fɛɛrɛ Flo cɛ kana na ne don nin ko la i ka fɛn kɛ. Ok an ye lamɛn an bɛ fɛ aw k'an dɛmɛ an ka karamɔgɔya an ka mobili ye. Mobili de essentiel ye an kɔni bolo. Vraiment an ye polisi de ye k'an bɛ karamɔgɔ ye. Ne ma kabakoya o la. Anw dɛmɛ ka karamɔgɔ ye cogo di? Dabila sa cɛ. 1000 filɛ nin. Ne minɛ 1000 filɛ. Ko kɛ cogo di? I jɔba. Ne m'a f'i ye ni wari bɛ di k'i hakili sigi wariko la. Cɛmɔgɔ kun bɛ ka manaje tɛ ne yan? Ayi dɛ i ye manaje sigiri da yɔrɔ de la an bɛ wariko de la yan wariko ni dɔnkili da yɔrɔ tɛ kelen ye dɛ. Wariko ni dɔnkili da yɔrɔ tɛ kelen ye. Ok an ye ne lamɛn fɔlɔ. E ka tɔ ɲɛ. N'aw sera ka na ni karamɔgɔ ni n ka mobili ye n'an ka mobili ye 1000 ɲɔgɔn tɛ c'est pour que aw k'a ɲini quoi comme e ye moto taxitigi ye i bɛ Bamakɔ dɔn. Allez donc ale comme ale fana bɛ yaala yaala ni yuguyugu ye quoi donc voilà n'a y'aw tɛgɛ di ɲɔgɔn ma je pense que kuma banna aw bɛ se ka na n'an ka mobili ye quoi. N bɛna mun f'i ye ne ye téléphone bolo la n bɛ Bamakɔ fan bɛɛ dɔn karamɔgɔ tɛ dɛ n'a danna mobili ko kɔni ma ne bɛ taa karamɔgɔ sɔgɔbɛ dɔrɔn ka mobili ɲun ka na n'a ye n t'a boli. Ayi non mais n tɛ se mobili la. karamɔgɔ ka na o tɛ 1000 t'o de yan. Mobili karamɔgɔ tɛ se ka kɛ cɛmɔgɔ kɛ yan. Ka karamɔgɔ ta karamɔgɔ ma ye o tɛ yan. Mobili ka ye an bɛ fɛ an ka mobili ka ye de. Mais ni karamɔgɔ nana mobili bɛ ye o. Ni karamɔgɔ nana mobili ne bɛ karamɔgɔ ɲun ka na o kɔni non o banna. wa ne bɛ mobili ɲun ka na n'a ye. A banna n t'a boli n tɛ se mobili la. A banna mobili ka se yan dɔrɔn aw b'a fɔ an ye u bɛ yɔrɔ min na a banna aw y'aw seko bɛɛ k'a ɲini na. Bon a man gɛlɛn sɔn dɔrɔn aw ka makɔnɔ. Karamɔgɔ a ko karamɔgɔ. Hali karamɔgɔ ma ye sa mobili dɔrɔn. Ko b'a kɛ o ko karamɔgɔ de. Awɔ. An ka taa karamɔgɔ yɔrɔ ɲini. An ka taa karamɔgɔ yɔrɔ ɲini. Il y a de l'espoir quoi. Bon dans la salle. Je pense qu'il y a de l'espoir avec les deux là. Mais nous fila sen bɛ Bamakɔ bɛɛ yaala don o don cɛmɔgɔ bɛ yaala ko b'a kɛ moto taxi. Ne dɔ ka sigi an kɛrɛfɛ a bɛɛ na la. An ka taa karamɔgɔ yɔrɔ ɲini. An ka taa karamɔgɔ yɔrɔ ɲini. An ka taa karamɔgɔ yɔrɔ ɲini. Karamɔgɔ ni mobili yɔrɔ ɲini. An ka taa karamɔgɔ yɔrɔ ɲini. Karamɔgɔ yɔrɔ ɲini. Ala yɔrɔ Bilahi fa bɛ ninnu. Fa dama tɛ ninnu na koyi a fɔ ninnu ko ŋana de b'u la. Ninnu nana mobili jɔ yan
ko anga mobili kolo ko be warda ma warda Asa kan ata lu nyine pa ko suya. Karamogo be yini ke. Ya karamogo be yini yoro mina. Karamogo yini yoro mina. Ebe tida lebe tanga wardan ka suno ko karamogo be yo. Na kada alam se kata tesi, am se kata tesi ki biere. Ko ba oh. Nedole. Dama nedole. Lo ke mananne. Ko ma fade bila. Fama na to ko. Tama ne mi na mawli yu fade bila. Ko ba do affaire dîner de moment de Dema na kula da bila te. O affaire flow ene de follow wole ko wa chemo ko na flow o de fo. Tama nga war dia, tama nga war to dia. War to tama nga kema dia. Ne te war. Allô? Ça va? Quand tu m'aimes, Ibaga? Vaccin mon photo cinéma ne ma soro wi. Wallahi ne nga client be yin nga wolbe ko atubulu. Aha. OK, nyame. OK, ima wo yan le 19 ter, mina yini. Problem ko etala ma yini ya nte. OK. Commerçant ben sigilé nebe. Sali. Oui, je vais les 19 et moi tout le monde. Do de flow when comes to the don't share it. OK. Am blala. Sali. Zina. Information. Ko betu. Tiens, la promesse. Voilà, quelle est Elle était ta bonne. Ana que tu dis. Ouais, quelle est rêvé. Quelle était nos feuilles? Il y a une concilier à qui digner là. Voilà. Nouvelle mambado de Bimboulou a filmé à tes filles figanda fier. Qui da fiere? Na fier. OK. Problème tala y pisike lendima. Écoutez ah. Ah, y pas pisike lendima. Iga che. Ne va che John. Karamogo sa. Karamogo munga tun. Mobile croix soro. Mobile wa. Kaba ku John. Karamogo de borane fie kunu. Mobile babulu ka jatigi do e mobile dama. Nye nya kuma koro ga gira la ba fo ka ma jan pasi abi na gila musoro de asaga dama. Fo ma wuluge. Ka soro ka do sono ka ta konto na me nyere la. Ne ba do e bi konto. Karamogo mobile soro. Ni ya yo mobile na ka furugia. Ba fo ai ka avion de kombi. Ala daga ndagwe. Daga iba wala mage. Yala bane. Karamogo mobile soro yen ajara ne re ko yi. Daga wili dongo de bi tilman sanfe ni te tilman sanfe ka tay tilman sanfe ka segi ne karamogo mobile wallahi meto wa to singa ta bureau la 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 nten jugu nye bona sra on la le mna to kana ne re no to tanga mbla bitigla ye problem ta la sana jara yen re di ala danga passer karamogo fi ne re ko e badala lo nga tani bla tilan kan tanga minon do ta sugula o ye problem ta la te mta do kai kan mobile ko do nege maine ala ga kisi zo toroma amina te karamogo mobile ko jone ko da wali na fun mobile bi ne re ko wallahi ala na se badara nana ite shula do direct la wala ngula ko amata ba chambu wasin wallahi Zina madam kai gon awai Zina wele samta Zina sika ile awa wele ochunye awana amta karamogo fi sa Nous flas c'est le Bamako Beyala. Comment dire flas les motos taxi ne ba bula beta Bamako fambe. Chama ko na ka yugu beta ferili ke Europe. Donc akela chugo chugo unye be se ka tabo karamogo kan ko. Aussi ya ko karamogo be. Klebe binga aussi gile to ya. Karamogo kele ngane ko sa suku nyonto abe se. Sama so karamogo du ta sala wala si. Karamogo so ferili ere bete mobiliso. O kele ga mobiliso abe take ame karamogo so mo doma. Akira wala. Jone ga wuli folo. ala dangi daga qui s'est plaît ça m'a rappelé. Bonne chance. Yeke bo fanye muna. Bonne chance. Cadeau fanye. On fait une méchante comme ça. Vamana yake. Corolito. Vamana yake.
aina nani bara fele ni fele mobile wa ora ko beta anga nyeza mobile bem sa flo nganga nyanye mobile bemi ne wa mobile am ko foti la mobile bemi mobile bemi na to bla bogela mobile bemi kele ni ay wala yoro barka wala anga nyanye sa mobile bemi an jabi ola flonge ala nako ne ala ma nyane ma do ma visani jine do en wa flow aya glisi gisa mobile buli mobile bemi mobile be mi abinke mi flow aya fa ile karamogo chekana to ko to musa mobile bemi wallahi agma ay mobile ne ma jawaye dewa ama jawaye wa je time ko na ko mobile c'est flek kana mobile bemi sa che mobile be sa mobile flek dala sa voilà flow na flow na sa na manya fie ala kana bara ne tume feka nyefo oyi na misega beala ikomi mobile ne tara yoro dola na ekaba ma do voilà c'est karamogo ouais chay mena turo wallahi ave foi tala mi yere na me doni mi tara yoro do de la flo ne me feka foye iwaro manyene ma don ka fisa ni jina doni ayem bunya ne kuntara yoro dola ne kuntara fo otigi kontad bara anga nyon la mesa sisa akun kadni sali nga patroni nasur la ni akuna na dukono comme mobile be au bole akaba na na dumna aba fe koni tay mobile al no boranay avec comme ne ado ma ko bona na o kan be jane ne ba don na auja afsika ne je ati fuike nga ne ba do so ngane sutura ne ma sutura la bi sutura ni ba fa ne ba fa ay ega awa aya fodra aya karamogo be itara mobile mu ese ni aya kamana ku ganino nanta kundo bashita no le mobile tanta antara mobile singa datara louer de pour 2 jours le flan ouais est-ce que va faire moi mobile tanta ere donc ne fo mo c'est tra blogure ke mobile na ta blogure ni wal mobile chuli ka are ma fo ka ta do ay sa ay ali on ta est ta do flo ni ma est ta do ay ne fe na me sigila ame nyon bolo fo mi no lube ke wachi do la sa na aba fo ne chogodi ko o te mobile ka ta soro ya lui flo fo na mai sa ay ne mi bla blogula re ay amane bla blog flo to karamogo fo do ni blog are mana ke ni blog fo ya wa are ma fo ka ta do wa kuna skoro be anga nyambu nyama sa ay ne bo ni ma jangi de ni ma ni nunu na so ma fo chogodi ke yi kungo de sa ne kungo ta kungo wa bwana la flow ile cheno anga ta wal mobile di ko amara mobile do ka fone ka ta do wa kuma ay mu den sugu wede amna ne do kumbana na gatawa billahi ne tente afama ne halako saraka haram fona surama ne bla galon tigalani ayen le wala ko lebu kafiri nunu kam ne fele le mobile ko la do so ni badra ne da tu mo bare be ila ni na madame akili bala ne bena kontra ku kuma do kan mi ta kalo la meto ki sara amena abu ama kwa madame awo meni di ziona ma ni ziona beta ka yoro la taola ale bi sara kalo la kwa parce que karamogo mobile soro atena entretien toujours quoi parce que abna to kwa jodala te meto ko mne katanga bara yoro la direct la kwa kusa yene ni termo so minda awo mena nyefo nyeno beto ki ta parce que ale ka chiwa cha kwa livraison wa cha partout vous jane madame to ko nyina karamogo mobile soro to ko nyina jara ne re wallahi jendo ka chane yo mangani tigi ala la fio ara be telman mo labi shinafsa ga mo le soro kumi ato karamogo mo le ko soro an kungele bi mo le soro mana karamogo ala ka mo le ala ke kisa bashima sanga ba mo le ngo fa ala ka ni nyedo ala ka here ala ka suriga ibi dugo fana ba la karamogo dugo atibe je dugo mi nyanga dugo ga nyoye karamogo ira bi dugo kai ara be dodo ara ka sika bo telman bolina dugo basigi ni abi ja dolo abi ko ya dolo amuna dugo kai ala nga rega hero cha karamogo jala wala jara ne karamogo mo ni soro la awere na don je don ne ko mo ga cha ala ta hera ka ambele jile
mɔgɔ yɛrɛ t'a ka du kɛnɛ la yan bi yɛrɛ o bɛɛ tɛna kɛ mɔbili kura ɲaga dɛ kɔkɔ karamɔgɔ Sali. I ka kɛnɛ wa? Ah, Zena. Allah. A ka kɛnɛ? Kɔri baasi tɛ yen? Somɔgɔw dun? Dukɔnɔmɔgɔw? An fa n'an bɔ. Don mɔgɔ ɲumanw. An kɔrɔ n'an dɔgɔ. Kɔri baasi t'i la? A kɛra fama ye sa?